tangani Allahu Ta'ala fe kabo shetane iblisa la toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Ayan sindi ni Allahu Ta'ala to barkamaye. Naam. Alam ye hine lokole tigi ani lahara hina kerengrele. Tabi'u suratu Zumar. Ambe Zumaru sura no fetula. Naam. Naam. Il est le 7 mois 2026. Afaman Afo mogomi yattaqi no sirana biwajhihi su'al azabi nyangata chejugunye yawm al-qiyamati laharado wa qila ala bipmao lizalimina tonone kala ufe lahara zuqu ma ay fe nene sada kuntum aw kungara taksibuna akmo wala jugu minke no afaman yattaqi biwajhihi su'al azabi yawm al-qiyamah afaman yattaqi ala ko mani ma se ka kenyewa naam mami ye wajuli ka me jena ya ka wale jugu dabla naam ki nyeshi ala kelema ka ala bato naam ko oni ma se ka ke kelenye mo mi nya yere kishi ka yere tanga naam ka bo lahara nyangata ni lahara lehuma naam oni ma se ka ke kelenye mami nye ala kota ka sabuke ya ko tlala ka chabolo luka ka سكتني وما wakila meleka ubna kuma abe ala kuma kandi o kuma na wakila mana na yoro we barakela ode mana we meleka ode sisa me abikeni mu ala ka yamaru o kuma na meleka ubna kuma sa les zalimina tonyoni kala ufe danga de ufe minu makoto ubangba utala minu wamba antleke o ni se u soro la sa zuqu ma kuntum taksibun zuqu ma ay fe nene naam kuntum taksibuna akmo barajugu min ke jena ya aya nene aw nene ro may de ala kambe kishi amin kazabal lezina mo ye galontigi yalike min qablihim ka ko magan kafirin nunyo fa'atahum azabun nyangata nana oluka min aisu kamini yorola la yashuruna kunda do ala bi boye فأذاقهم الله ستجي على يوننه لبوني دغيالي مانا في الحياة الدنيا أدم لنا كمني نجينا يا والعذاب الآخرة كاد الله رنيانتا أكبروا وكجو وكبو لو كانوا نيتشني كلا وكنيا دون يعلمون نيتشني كلا وكنيا لا رنيانتا دون كذب الذين من قبلهم على بقى كان فو محمد صلى الله عليه وسلم لتسلية pour que ka dususuma kafiru ka toro boyana ala ko ama damne na كذب الذين من قبلهم mokom minun kira minun kona mandungoro minun kona e muhammadu nye ulu ka kira u galuntiya uka kiraw soso raka ko enye mandunjugu fe o kuma ni ere soso rabi ki doya bi ki neni bi o kanga ku ela ete bidiwe mina rusul ite bidiwe rusulula de kiraw temana ka ko enye o kuma ala ko chugodi fa atahumul azabu nyangata nano luma nena haisu la yashuru kamini yorola utado abiboroma nyangata bite na fora to ni ma to na la kwa bi bola ujigi ka e jigi ba ka de ko lahara wala biningana no ima fam ibi to odela dongo ya yirana mobli kele a fale demsenu na cheni muso u bole u ka donga yorola mobli na mume de isra bla ka ta jini jikon wallahi ma kele ma boala u buga ka ta mobli daire jiji korode ka shu nu la bo non
n'ala ko a b'a ka balaw bina i t'a dɔn a bina yɔrɔ min na dɛ a b'i sɔrɔ yen min haysu ayiwa a ko bilalen tɛ ka lahara dama kɔnɔ dɛ mais ala y'o fana fɔ a ko di fa'azaqahumullahu ala y'u nɛnɛ dɔgɔyali la y'a ye diɲɛlatigɛ in na yan'u ka se lahara ala y'u nɛnɛ dɔgɔya la dɔgɔya bɛɛ tɛ i ka sa walima ko dɔ k'i sɔrɔ dɔgɔya dɔ ye e maa o maa diɲɛna n'i sigi ɲɔgɔn ye dɔ k'u ye tulonkɛla i ti bonya u bolo fo ka t'i sa o ye dɔgɔya dɔ ye dɔgɔya filanan e maa o maa n'i dɔnna ni tiɲɛni ye hali i su kɔfɛ i denw ti lafiya juguw bolo hali i su kɔfɛ jugu b'a don i denw tulo la mana ayiwa hali bin walid ayiwa a b'a janto nin na parce que mɔgɔ ti ɲɛ i ye ala kama o mɔgɔ bi ɲɛ i ka sini kama ka ɲɛ i ka diɲɛ kama comme n ye ɲɛni fɔ aw ye ɲɛni bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ diɲɛ na yan de i b'a tɔnɔ sɔrɔ yan e bɛ sɔrɔ ka taa ala b'i sara lahara an hakili la an y'o fɔ ye siɲɛ caman a b'a janto nin na ɲɛni yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛnitigi yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ aw fa kun ka ɲi walahi den bɛ bisimila ka ɲɛ aw fa ye nin jigi in tugu kunu a ba ye nin ɲumanya in kɛ kunu denw bɛ surafana sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mana maa ti ɲumanya k'i yɛrɛ ye i bɛ ɲumanya k'i n'i bɔnnaw de ye fo ka taa diɲɛ wuli a bɛ ko fɔ de ayiwa kuranɛ y'o de fɔ k'u fa kun ka ɲi o la ale yɛrɛ ala ɲɛn'u ma a y'a janto nin na dɛ a y'a janto nin na nin nana nin ye fɛngɛ sira dɔ de u ye ɲininkali dɔ de kɛ sɔrɔdasiw quoi ko sɔrɔdasiw ka sun bɛ cogo di wa n bɛ o fɔ ka tɛmɛ dɔrɔn sɔrɔdasiw ka sun ni bɛɛ ka sun ye kelen ye sɔrɔdasiw ka sun t'a dama o an ye kiiti minnu fɔ sun na diɲɛ bɛɛ bɛ o de kɔnɔ ala ye diɲɛ bɛɛ bila o de kɔnɔ a bɛ faamu wa sɔrɔdasi ka sun ani anw ka sun a bɛɛ ye kelen ye n'i degunna i tɔɔrɔ la i yɛrɛ y'a dɔn ne tɛ se ka nin tɔ laban a tigɛ i ye tile hakɛ min bila o sara a banna ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ parce que kɛlɛ sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛda la bon mais an ti olu juger bi an b'a ta kira tile de la sallallahu alaihi wasallam kira tile la sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ kɛ cogo di ala kira tile la kisi nɛɛma b'a ma sahaba dɔw bɛ yen u ye kɛlɛ kɛ u sunnen mais kira ye yamaru di silamɛ bɛɛ ma kɛlɛ kɔnɔ ko k'u sun tigɛ a ye yamaru di silamɛ bɛɛ ma taama sira dama kan an datɔ don ko bɛɛ k'a sun tigɛ alors minnu y'a sɔsɔ ka sun o sen na ko olu ma ko nin de ye dansakonaw ye ninnu de ye dansakonaw ye mais siɲɛ wɛrɛ komi a bɛ Bukhari kɔnɔ Anas ibn Maliki b'a lakale Anas ibn Maliki b'a lakale Bukhari kɔnɔ k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko a nu u ye taama dɔw kɛ o taama in na ni sahabaw ko mɔgɔ dɔw sunnen kun don a la ko dɔw sun tigɛlen kun don ko mais kira ma sunba jalaki o don ko a ma sunbali jalaki o don a faamuna ko o delila ka kɛ u delila ka voyage dɔ kɛ u ni ala kira kisi nɛɛma b'a ma sahaba dɔw sun tigɛlen don dɔw sunnen don ko kira ma mɔgɔ si jalaki min sera ka sun o sunna min y'a sun tigɛ o y'a sun tigɛ a b'a janto ninnu na nɔgɔyaw de don n'a gɛlɛyara i bolo i sun tigɛ ala ka urukusa de don a ye min di an ma alors n ye a kɔnɔna fana na ala ye urukusa kɛ k'i sun tigɛ tiɲɛ don mais i dogo k'a kɛ sun tigɛ yamaru b'i bolo i kana sun ala ka sira bɛɛ kan mais a ɲininen don i fɛ
o kɔnɔna na a ka kɛ gundo de la muso dɔw bɛ yen a bɛ hakɛ to u bolo bɛ ji la sariya ye sun bin ka bɔ o kan mais e muso in sa sun binnen don ka bɔ i kan mais e ka tila ka n'i ka nadaga sigi ka o kasa wuli sunbaw cɛ la ko i b'o bɔ ka k'i kun k'o dun bɛɛ ɲɛna i ye dan sago dɛ i bɔra i ka dan kɔnɔ parce que silamɛ bɛɛ ye kelen ye a man kan ye ka mɔgɔw tɔɔrɔ ka dumuni da kɛnɛ kan k'a dun mɔgɔw ɲɛna parce que ko yamaru b'e bolo e kana sun o tɛ silamɛya jogo ɲuman ye i b'i dogo de i b'i dogo k'i ka dumuni kɛ i b'i dogo k'i ka ji min dogoli min ko don a ma fɔ i ka taa don li kɔrɔ c'est-à-dire i ka n'i sigi ka dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna o de ye dogoli ye n'i b'a kɛ i b'i dogo k'a kɛ pour que i kana mɔgɔw tɔɔrɔ bon bɛɛ k'a dɔn fana ko dɔ de b'e la ko e tɛ ka sun hali seli la sariyatigiw y'a ɲini muso minnu tɛ seli n'u bolo bɛ ji la walima ni maniw bɛ yen sariya bɛ yen ni seli waati surunyana k'u dogo ni e bɛ an bɛɛ sigilen don sisan sɔɔni dɔrɔn seli bɛna jɔ e yɛrɛ dun ɲɛ b'a la seli bɛna jɔ dɛ e dun tɛ seli parce que yamaru fɛn dɔ b'i bali seli la kumana sariya ko i den ka bɔ mɔgɔw cɛ la ka t'i ɲɛma dogo yan'u ka tila i ɲɛsin ko dɔ ma tar'u na tila mais e ko ne bolo bɛ ji la komi n bɛ ka kisa ta o de kan n'o tɛ maniw sariya wɛrɛw bɛ yen quoi alors seli jɔra e sina k'i sigi ten bɛɛ wulila bɛɛ bɛ k'a fɔ bawo a ma seli dɛ bawo a ma seli o fana tɛ jogo ɲuman ye c'est pas normal o bɛ cogo min na sun yɛrɛ de bɛ ten ni sariya ye yamaru d'i ma ko i k'i sun tigɛ i sun tigɛ yamaru ye mun ye ne man kɛnɛ walima bana yɛrɛ tɛ ne na ne sunna de n tɛ kunna minɔgɔ ye sen dan na n'i ma sun tigɛ a man ɲi sariya ko kana taa dɛ i sun tigɛ mais a kɛ gundo la n'i bɔra fana n'i sigi tɔw fɛ a ye kala di an ka ɲi sɔgɔbɛ non na continuer tɔw fɛ a ka tɛmɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ a ye tɛmɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ mais e kɔni taar'i fa ka ban o de ye sun tigɛ ladabu ye yahudiya a bɛɛ y'a kalan yahudiya den a sigilen bitigi de b'a bolo a bɛ sugu la sunkalo fɛ y'a dɔn yahudiya olu n'an tɛ sira kelen kan mais yahudiyakɛ nana den de sɔrɔ sunkalo fɛ a kɛlen bɛ ka dumuni sigi kɛnɛ kan a bɛ k'a dun a y'a fara a kun fɔ k'a jan ka dumuni ta k'a firi i t'i sun ye tiɲɛ mais i bɛna silamɛw tɔɔrɔ ni dumuni dunni ye o ɲɛ kɔrɔ mais yahudiyakɛ ala m'a faga kunnangoya la a y'ala ka kalo bonya mais ale t'i sun mais a y'a den bugɔ ko mun o ye dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna o de la n bɛ k'a fɔ ye kuma bɛɛ n ko i dogo i k'i sun tigɛ i dogo kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ kana mɔgɔw tɔɔrɔ k'a jira u la ne ma sun n ko n'i nana continuer mɔgɔw fɛ a ye tɛmɛ n'a ye ka n'a fɔ ne ma sun dɛ non c'est pas la peine e ma sun e b'o fɔ ne ye mun na o b'i ni ala de cɛ i ka sun b'i ni ala de cɛ n'an ka tɛmɛ n'a ye a ma ban ni suntigɛ sera an ka sun tigɛ e ti baraji sɛbɛn ne ye ne t'a sɛbɛn min bɛ ko kalama a kɛra o ɲɛna o kumana n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn sɔrɔdasiw ka kiti ni diɲɛ bɛɛ ka kiti ye kelen ye sɔrɔdasi ka kiti t'a dan ma voilà ni sɔrɔdasi min y'a dɔn i bɛ se ka sun k'i ka baara kɛ sariya b'i bolo i ka sun k'i ka baara kɛ mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se ala ko a bila ni a waati tɛmɛna n'i ye waati lafiyalen sɔrɔ i b'i ka sun sara halas a banna n bɛ fɛ k'o jaabi di dogoli ka ɲi dɛ k'i yɛrɛ dogo ka ko dɔ kɛ a ka kusa tuhuma ye a ka kusa tuhuma ye parce que mɔgɔw ma n'i ye cogo dɔ la fɛn dɔ bɛ jigin dusukun kɔnɔ bon adamaden bɛɛ ka faamu tɛ kelen
nin bi hakili jigin mahadi de la khalifatu jumɛn do abbasiyaw khalifatu abbasiyaw la el mahdi ale kun ye khalifatu abbasiya do ale kun ye o do a bɛ jate cogo min na diɲɛ silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ el mahdi diɲɛ silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ o do a bɛ jate o de mais a sigilen bɛ a ka jama cɛ la cɛ dɔ nana ka salamu di a ma masakɛ de do u ye salamu jaabi fini dɔ bɛ cɛ in bolo fɛn dɔ melekelen don fini na a nana khalifa ba yɔrɔ la a ko khalifa ma ko n nana hidiya k'i ye c'est-à-dire n nana i sɔn quoi khalifa ko a ma ko a bisimila harasuw b'a nɔfɛ quoi gardiw khalifa ka gardiw b'a nɔfɛ a nana se khalifa ma a ye fini dayɛlɛ samara sen fila de bɛ fini in kɔnɔ a ye samara sen fila ta a ko khalifa ma a ko n nana i bonya ni nin ye a ko nin ye kira ka samara sen fila ye sallallahu alaihi wasallam jama kelen bɛ ka mahadi kɔrɔla fa mahadi wulila k'a jɔ ka samara sen fila in minɛ k'a embrasser k'a fɔ a ka ɲumankɛla ye ko nin sanu hakɛ in di cɛ in ma i k'a labila Khazan ko warimarala quoi o ni cɛ bɔra mɔgɔw ko Mahdi ma ko nin ye mun ye a ko mun kɛra a ko nin ye nkalontigɛla de ye nin bɛ kira ka sabara bɔ min nin bɛna e tromper cogo di ko kira ka sabara sen fila ye nin ye i bɛ tila ka wari d'o ma Mahdi ko ziranba y'u den ye ne y'a dɔn nin ye nkalontigɛla ye ne y'a dɔn nin tɛ ala kira ka sabara ye mais a fɔra o ɲɛna kaban ko kira ka samara nana di kira ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ma ni n ko cɛ ka bɔ n ka so a bɛ taa fɔ ko n ye diinɛ dɔgɔya ko n tɛ kira fɛ ne siranna aw de ye walahi n'a kun y'a segin jama in n'a bonya dɔw m'a fɔ maalankolon don wa mais caman kun b'a fɔ a ko Mahdi ma nin ye faamu o tumana min b'a bɛɛ dabila dun k'a minɛ k'a bonya a banna a k'a fɔ a ye n tromper o ka fisa a k'a fɔ n ye kira dɔgɔya kodɔn bɛ yen dɛ voilà kodɔn bɛ yen a banna ayi mɛ bɛɛ y'a dɔn nkalon don masakɛ y'a dɔn nkalon mais mɔgɔ bɛ kɛ masakɛ ye gansan ala bɛ masaya di mɔgɔ ma nka n'i man kan n'a ye timaya na dɛ o tumana n bɛ fɛ k'a f'i ye a bɛ kodɔn ka tɛmɛ ninnu kan mais dɔrɔn a siranna de a fɔra kaban ko kira ka sabara filɛ silamɛ diinɛtigi ye nafigi tile la n'i ko bɔ dɔrɔn u b'a fɔ a tɛ kira fɛ kira ka sabara dira a ma k'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a dɔn o tɛ walahi bɛɛ t'o ye k'a fɔ ko nkalon don bɛɛ bɛ fɛ ka sabara in yɛrɛ sɔrɔ k'a embrasser o caman bɛ jamana ni lajarabi y'i sɔrɔ i dogo dɛ ayiwa nin ye wulibali de ye wa iza bulitum fastatiru ni lajarabi y'i sɔrɔ o ni nin ti kelen ye yɛrɛ mais u bɛɛ bɛ baara kɛ c'est-à-dire n'ala y'i lajarabi mais ani Mahdi ta min surunya ɲɔgɔn na ni lajarabi y'i sɔrɔ i dogo n'i bɛ sun tigɛ wala bon a t'o ta kosɛbɛ parce que sun tigɛli dagalen don setanɛ ser'i la ayiwa i bɛ dulɔ min e dun ye silamɛ de ye bon ko vraiment n'i ma ɲɛ dulɔ min kɔ aw minnu bɛ jate ni alakira bɛ nɛni n'aw ye diinɛ bɛ nɛni n'aw ye a y'aw dogo iza bulitum n'aw lajarabira jurumu ko dɔ la a kana kɛ kɛnɛ kan a y'aw dogo k'a kɛ o ka fisa a kɛli ye kɛnɛ kan i ka jurumu dafalen b'i bolo mais n'i y'a kɛ kɛnɛ kan i ka diinɛ bɛ nɛni i ka kira bɛ nɛni
i ka ala bɛ nɛni dɔw fɛ i yɛrɛ jogo kama ala k'an dɛmɛ ani baraji wala nin bɛɛ ye kuranɛ aya de ye ala ko ne ala tɛ wale jugu bangeni fɛ fiyewu wale jugu ye haramu de ye nka n'i ma ɲɛ i jarabira n'a ye sɛtanɛ fɛ ko i dogo kuranɛ yɛrɛ de ko ten ala ko ne tɛ wale jugu dangana kani fɛ n'i jarabira silamɛ i dogo nka n'i y'a da kɛnɛ ka jurumu bɛ kɛ fila de ye ala ko ta jurumu ani n y'a kɛ kɛnɛ ka jurumu fɛn kelen tɛ bon mais sun tigɛli o ti jurumu ye dɛ o dakalen don mais pour que i ka n'i silamɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ko i k'i dogo k'a kɛ i dogo k'a kɛ wa n'i bɔra fana kana iziharu kɛ n'a ye ka ne ma sun bɛ yen ne taara kini dun nɔ a ye kalan diya dɛ nka sogo balana ɲin na e ma sun ne ma sun bi nɔ ka n'o kɛ dɛ o ye haramu ye o ti bɛn i b'i dogo k'i sun tigɛ i bɛna continuer an fɛ kɛnɛ ma ni sun tigɛ sera an bɛɛ b'an sun tigɛ a banna o tuma kana dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna kana ji min mɔgɔw ɲɛna ka sɔrɔ a dagalen dun ye i dogo k'a kɛ i kana na mɔgɔw tɔɔrɔ yahudiya kɛ in ala m'a faga fiyewu f'a tuubira a ye ala ka kalo bonya ala yɛrɛ y'a yɛrɛ bonya ni silamɛya a tuubira a y'a den de bugɔ ko mun n'a ye dumuni kɛ silamɛw ɲɛna sunkalo fɛ ale den t'i sun ale yɛrɛ t'i sun mais a ko den ma i man k'i sigi kɛnɛ kan ka dumuni kɛ silamɛw ɲɛna ala y'a bonya ala y'a tuubi a ma sa fiyewu ala y'a kɛ silamɛ ye naam wala azabul akhirati a ko lahara ɲangata akbaru o cɛ ka jugu dɛ law kanu ya'lamuna ni cɛnikɛlaw kun y'a dɔn ni kafiriw y'a dɔn min bɛ lahara a t'u sɔrɔ lahara ɲangata min b'a la wallahi n'u y'a dɔn a t'u sɔrɔ u sera ka kanunuw bonya yan u bɛ fɛ bonya o n'u sera fɛ rouge ma u bɛ jɔ mais ni minɛ n'o na ɲangata ɲɛsiranɲɛ de la u y'u jɔ mais lahara ɲangata ka jugu ye n'i y'a dɔn i ti kafiriya ala ka limaniya d'an ma tiɲɛ yɛrɛ don ngalena ne ala ye gosili kɛ dɛ n ye n dalen da mɔgɔw ye nin kuranɛ in na min kulli masalin fɛn bɛɛ bɔ ɲɔgɔn la n ye taamasiyɛnw k'u ye lala adamadenw yatazakkaruna u bɛn'u yɛrɛ waju n y'a bɛɛ na kuranɛ in de kɔnɔ arabiyan o y'a nacogo ye arabukan don fili t'a yɔrɔ si la la'alla n'o kɛra maga arabuw yɛrɛw yatakuna u bɛna ala dɔn ka sira ala ɲɛ walakad darabna tiɲɛ yɛrɛ la ne ala ye dali kɛ linnasi mɔgɔw ye fi hazal qur'an nin kuranɛ kelen in kɔnɔ min kulli masalin ntalen bɛɛ la n ye taamasiyɛn bɛɛ f'u ye jiri bɛ falen cogo min na a bɛ kɔrɔbaya cogo min na a bɛ kɛ jiriju ye cogo min na a bɛ sa cogo min na a bɛ laban cogo min na adamaden k'a dɔn a bɛ sa a bɛ wuli n ye fɛn bɛɛ ɲɛfɔ a ye min kulli masalin taamasiyɛn foyi tɛ min kan ka jira maa na pour que i ka ala dɔn ne ma min jira adamaden la o tuma na o de la kow bɛ daminɛ yɔrɔ min na dɔgɔya don nka a tɛ to dɔgɔya kɔnɔ dɛ o kɔrɔ de ye kodɔnnaw b'a fɔ ye ko siran sen paɲa kelen bɛ ɲɛ i jugu fɛ i jugu ka pa kelen o pa kelen ko i kana tulo k'a la ko jiriju bɛ daminɛ ni kisɛ de ye jiriju bɛ daminɛ ni kisɛ de ye n'i ye kisɛ in da o bɛ tila ka falen ka bonya ka janya o tumana ko i kana jɔn jugu ka pa si la n'a ye pa kelen ta ko nin n tɛ nin jate ko i kɔlɔsi dɛ ko jiri bɛ daminɛ kisɛ de la o tumana ala ko ne ye n dalen bɛɛ da
adamaden nin kuranɛ kɔnɔ ko la'allahum na kodɔn la'allahum yatazakkaruna taru na miiri ka taasi u kana na taa bi ɲanga taa kɔnɔ ka nimisa kumana maa ti jɛni lahara ala fɛ ko i tɔɲɔlen don i yɛrɛ bi jɛn n'a ye fa tarafu i yɛrɛ bi jɛn n'a ye ko ala n jɛni o kumana o de ye halu ye sisan qur'anan arabiyan n ye kuranɛ in jigi larabu yɛrɛw de ka kan na alhalu ghayra zi iwajin fili foyi t'a la foyi t'a la min jɛngɛnen don i ka kan de don i bɛ min mɛn dɛ k'o de don o kumana n bɛ kuma caman de bɛ yan kuranɛ jiginna arabukan de la jeni ye arabuw kan mun kosɔn u k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn n'a tora arabukan na a bɛ dan arabuw ma o kumana n'i ko ne yɛrɛ k'a faamu ka sɔn i b'a na ne ka kan na arabuya digira mɔgɔw la arabuya digira mɔgɔw la fo an yɛrɛ t'an yɛrɛ fɛ bilen ne donna diinɛ na ani ne kɛra arabu ye ninnu ka jan ɲɔgɔn na dɛ anw tɛ arabu ye an donna diinɛ na an ma don arabuw ka diinɛ na dɛ an donna ala ka diinɛ de na min ciden ye arabu ye an ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛ minnu b'a fɛ yan a dɔgɔtɔrɔba ninnu caman ye kalan kɛ faransi ameriki a n'o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw la a dɔw yɛrɛ kalan na irisiw fɛ yen dɔgɔtɔrɔya la mɛ a kɛtɔ k'a kalan irisiw fɛ yen bamanankan ma fɔ a ye kan dɔ de fɔra a ye olu bɛ kan min mɛn u y'a kalan o de la tubabuw kɛtɔ k'a kalan u ma filakan fɔ a ye tubabu bi kan min mɛn tubabu y'a kalan de n'a yɛrɛ nana yan ni ne Ayidara taara fɛ ko dɔgɔtɔrɔ n filɛ n'a ye ne lajɛ a ye kalan kɛ tubabu fɛ kan min na n'a y'o fɔ ne ye nakun t'a la yan nakun t'a la yan a ka segin ka taa a ka kalanyɔrɔ la o kumana a ye tubabukan min kala ka dɔgɔtɔrɔya si dɔn o de b'a kunkolo la tubabukan yɛrɛ tɛ ka baara kɛ dɛ u y'a kalan dɔnni min na tubabuw ka kan na a b'o de kɛ ka ne lajɛ n'a tilala dun a b'a fɔ Ayidara ayiwa sukaro i b'i kɔlɔsi sukaro la wa a b'i n'a fɔ tulu cayalen don i la dɔɔni to ka taama mɛ n'a ko a b'o fɔ ne ye irisiw ka kan na ko parce que ale y'a kalan irisi kan na mɛ fa b'a la a man kɛnɛ il est malade bon nin bɛ faamu cogo di an ka mɔgɔw bɛ na nin faamu kuma jumɛn bon ne donna silamɛya la ani ne donna arabuya la olu tɛ kelen ye mɛ an bɛɛ b'o arabuya in de la hali sisan disɔnni tɛ ɲinɛ kan na nin an bɛɛ b'o arabuya in de la c'est grave parce que ni mun ye nin bila kan na bɛɛ b'i bila disa tɛ karamɔgɔ kan na parce que mɔgɔw ye disa fana fara diinɛ kan u ye disa fara diinɛ kan bon n'a y'a fara a kan an b'a don jagoya don olu tɛ funteni na nin bɛ mɔgɔ sɛgɛn mais jagoya de don n'i ma karamɔgɔ disa t'a kan na dɛ il est obligé bon n bɛ fɛ k'a fɔ a ye kuranɛ jiginna arabuw ka kan de la tigitigi arabukɛ dɔ kan k'a k'a ɲɛfɔ ka na gɛlɛya arabuw ye a y'a f'u ye k'a walanwalan ala sɔrɔla k'a fɔ a ye k'a jiginnen ka arabukan na ko nka k'a ti dan arabuw ma dɛ ko n b'i ci diɲɛ bɛɛ ma walaqad yassarna al-Qur'an ni ala ka kuma de ye kuranɛ walaqad yassarna al-Qur'ana li-zikri fahal min mudakkir ala ko n ye kuranɛ sɔn nɔgɔya ko sumali ko fɔli la cogo bɛɛ la anglais chinois américain e bɛ fɛ ka kuranɛ faamu c'est très simple do dɔrɔn i b'a ɲɛ dɔn ko yala jeni mago b'a la
n'a kun danna arabu kama arabu dama de kun bɛ kɛ silamɛ ni kuranɛ tora arabu kan na arabu dama de bɛ kɛ silamɛ mais ala yɛrɛ ko n y'a kɛ arabu kan de qur'anan arabiyyan o ye halu de ye lil qur'an a nana arabu kan de la ghayra zi iwajin jɛngɛ yɔrɔ si t'a la suraka kɛ a b'i ka kan de fɔ i ka kan don ɲɔgɔn sama t'a la sɔsɔli yɔrɔ t'a la i ka kan don naam a dabɔ kun ye min ye la'allahum yattaqun tari surakaw nasira ala ɲɛ ka ala ka danw sigi ka boli bila ka segin ala ma o tuma na kanko de bɛ tan dɛ minnu m'a faamu olu ye kan kɛ alabato kan de nkalon don alabato kan tɛ n ko c'est à dire mɔgɔ qualité dɔw bɛ yen olu bɛ kalan de kana dimi u kɔrɔ kana dimi u kɔrɔ non kana mɔgɔ dɔw bɛ yen kana dimi a kɔrɔ a kalan mɔgɔ maa t'a yɛrɛ fɛ a kalan kana dimi kɔrɔ n'i dimina dɔrɔn a ka jugu e ma a la kalan bon minnu tɛ se ka lafaamu fana i b'olu mara ten kan ko alijinɛ kan ye arabu kan ye mais u y'o fɔ u ma janimɛ kan fɔ janimɛdenw ni alijinɛdenw bɛ fɔ n'an kumana an ka kan na sa e ni karamɔgɔ mana ɲɔgɔn ye lahara a bɛ mun fɔ ɲɔgɔn ye a tun bɛ min fɔ yan an tɛ taa arabu kan fɔ mais ne kɔni bɛ arabuw fɔ parce que u y'u ka kan bonya min man bɔ a yɛrɛ bolo o y'a ta dɔgɔya arabu y'u ka kan bonya dɛ u y'a fɔ ko i ka seli tɛ minɛ n'olu ka kan tɛ o ye minɛ da ye ni ala ka kan ye arabu kan ye an kɔni lafiyara parce que anw tɛ ala ko ta arabu kan na u b'i fa neniya bamanankan de la u b'i ba neniya bamanankan de la i y'a dɔn mɛlɛkɛw t'o mɛn i bɛ mun sɛbɛn i tɛ fɛn min i ti min mɛn i bɛ se k'o sɛbɛn diinɛ bɛɛ jɛnna n'a ye i k'a lase kan diinɛ bɛɛ bɛ se k'u ka kanw lajɛ mais arabu ka taasubu de don mais taasubu min don ne tɛ arabu contre la dɛ ne bɛ arabu fɛ nin na quoi arabu ka di ne ye kojugu parce que arabu b'a yɛrɛ fɛ diinɛ si tɛ diɲɛ kɔnɔ diinɛ min bato tɛ kɛ kan bɛɛ la ni arabu ka kan tɛ parce que u sera an kunkolo la kojugu f'an k'u ka kan de fɔ non an b'a ka kan kalan k'an ka diinɛ de ɲɛɲini komi n ye dɔgɔtɔrɔw ta fɔ cogo min dɔgɔtɔrɔ kira o kira cira a bɛ ka yɔrɔ kumakan de donni da ni kira bɛɛ cira n'a ka kan ye ala ko an yɛrɛ bamanan kira dɔw cilen don dɛ parce que attention ala ko n ye kira dɔw ɲɛfu e muhamadu ye n y'o kisa f'u ye mais dɔw bɛ yen n ma o ɲɛfu ye dɛ kira bɛɛ ma dɔn dɛ tari m'a faamu de kira bɛɛ ma dɔn dɛ ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko kira tɛ kira bɛɛ dɔn k'a ye dɔw de ɲɛfɔ a ye ko mais dɔw bɛ yen k'a m'o fɔ a ye aleka min qabl aywa wa rusulan lam naqsusuhum alayka wa kiraw bɛ yen m'o ɲɛf'u ye dɛ mugan ni duuru dɔrɔn de bɛ kuranɛ kɔnɔ yarɔ mugan ni duuru ba yirika cɛra kɔni an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ se ka yala mais an ka mɔgɔ dɔw ko k'a fɔra ko seli bɛ se ka kɛ bamanankan na k'o ta kelen ye maalangoloya ye wa ko nin ye ne bana maalangolo yɛrɛ ka seli bɛ minɛ wa ni ka kan alabato kɛra maalangoloya ye maalangolo yɛrɛ ka ala bɛ i seli mun na yɛrɛ y'a dɔn ye maalangolo ye ka ban n'i y'a ɲininka a tubira kan jumɛn na a ye ala dɔn kan jumɛn na a kɛra ala fɛ kan jumɛn na
diinɛ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ala t'i bato bɛɛ ka kan na surakaw de ko k'a ti kɛ k'olu de ka kan ye ala ko ye an yɛrɛ faral'u kan u ka kan tɛ ala ko ye ayi an y'u ka kan kalan ka ala ko de dɔn parce que kira min cira o tun ye arabu ye kuranɛ tun tɛ se ka jigin kan fosi la ni arabu kan tɛ mais a ma dan ye dɛ ala ko bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la mais fo ne ka arabu kan fɔ non c'est pas obligatoire nkalon don a bɛ fɔ ye jazakumullah khair an karamɔgɔ k'u ka dulɔmiyɔrɔ la ko arabu kan bɛ fɔ ye o bɛɛ baraji tɛna sɛbɛn ni arabu kan ye o bɛɛ baraji bɛ sɛbɛn ba ye arabu kan don an ka tɛmɛ n'an ka walanda ye ba yɛrɛ an fana bɛɛ b'a kɛ n'i ka kan ye wa bɛɛ kɛmɛ ka sɛbɛn a ka kan i n'u bɛ taa i tɛ arabu kan kelen mɛn i ta o de la ne y'a fɔ n ka mɔgɔ ye n'a taara ni ji denw ye a ye bamanankan mɛnna ɲini u bɛ min mɛn u k'a fɔ ala ye u kana récitation kɛ e bɛ ka ala wele rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar e yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn a bɛ fɔ o ma de récitation walima cliché i b'a fɔ i t'a kɔrɔ dɔn mais a y'a f'u ye bamanankan na u k'a dɔn u bɛ ka min fɔ ala ye y'an tigɛ ala an sɔn diɲɛ na yan ɲuman na de ala an filɛ ka alikaba kɔrɔ ala de ko an ka na wa an filɛ o tuma na diɲɛ hɛrɛ d'an ma ala lahara hɛrɛ d'an ma ala an kisi janɛmɛ ma kana anw jeni i yɛrɛ kɛtɔ ka kuma ala fɛ tan a bɛ min k'i yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ sɛbɛ ko la sisan min ka gidiw n'u t'a kɛ bamanankan na alhamdulilah parce que e ka gidiw n'u ni cidenw bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ mɔgɔ b'an ka kan mɛn yan Burkina Sénégal Côte d'Ivoire walahi an bɛ tila o b'a sɔrɔ olu yɛrɛ b'an ka mɔgɔw pousser ka bɔ yen ka tugu an ka gidiw bɛ ɲɛfɛ u nɔrɔ b'o la sabu a bɛ ka dugawu min kɛ u tulo b'a la u ka segin a k'a nɔfɛ walahi o kɔni an y'o seli yan siga foyi tɛ a lajɛ sirifila y'o seli Mali kɔnɔ yan non i sɔnna i ma sɔn ne ko n ka iji denw ma ɲɛmɔgɔw a ye bamanankan fɔ ala wele la minnu b'a kɔfɛ u k'a dɔn u bɛ ka min fɔ ala ye a y'u bɔ récitation na a k'u kɛ kuma ala fɛ ye arafa dugawu bi ten walahi mɔgɔ yɛrɛ kuma tɔ ala fɛ i bɛ min fɔ i t'a dɔn ala mago b'o la yɛrɛ c'est à dire e yɛrɛ bɛ ka min fɔ ala ye i t'a dɔn i bɛ ka min fɔ ni musokɔrɔba in ta ka na a den y'a hiji ko k'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan ala wele to a fɔ musokɔrɔba ma ala wele ko a k'i sɔn hɛrɛ la diɲɛ na yan a k'i sɔn hɛrɛ la lahara wa ala wele ko a ka n'i jeni dɛ o yɛrɛ fɔtɔ o fɛ hali n'a bɛ miɲɛnka kan mɛn ou bien bɔbɔkan mɛn a fɔtɔ ni bɛ lafiya a ni de bɛ lafiya parce que a bɛ ka min fɔ a b'a dɔn ko n bɛ ka kuma ala fɛ mais ale kɔni tigiw bɛ gidi kɔ n'o ko arabana yɛrɛ ko arabana mais a t'a dɔn a bɛ ka min fɔ a t'a dɔn a bɛ ka min ɲini a t'a dɔn a bɛ ka fɛn ɲini yɛrɛ nin diinɛ in ala ka hakili ɲuman d'an ma an fɔ an bɛna n'iya min ta n'an bɛ bɔ Madina ka taa Maka an b'a fɔ ala y'i jaabi an bɛna umra kɛ voilà ala y'i jaabi an bɛna hiji kɛ o de ka ɲi mais o de ka ɲi mais c'est à dire a bɛ min fɔ ala ye n'i t'a dɔn ala kɔni bɛ se ka hinɛ i la ala ye hinɛ masa ye a bɛ se ka hinɛ jɔn na parce que a bɛ ka min fɔ a t'a dɔn mais i bɛ ka min fɔ a ɲini i k'a dɔn est ce que an bɛ se ka bɛɛ kalan diɲɛ bɛɛ kalan arabukan na wa o tuma na ala ko arabukan mɛnnaw dama de ka kɛ silamɛ ye wa ala ko a ka dafɛn bɛɛ de ka kɛ silamɛ ye o tuma na ni min tɛ arabukan mɛn dun a banna o b'a bɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ aw mɔgɔ minnu ko a dalen don ala la nin y'a sɔrɔ dulɔ haramuyali ma kɛ baatu ye kɔ minnu ko a dalen don ala la n'a ye minfɛn min ni minfɛn in digilen don a la ko a kana seli fɔlɔ a y'a to a hakili ka sigi fɔ a bɛ min fɔ a k'a dɔn
n'a fɔra e ka suraka k'a fɔ e bɛ min fɔ e y'o dɔn mais kɛlɛbɔ wulila nin na k'u ka bamanankan fɔ seli la bamanan de tigɛ ka seli bamanan ka seli dagara mais a ka kan ye haramu ye ala k'an dɛmɛ an ka tɛmɛ nin yɔrɔ in kan mais n'ala sɔnna mɔgɔ ko in bɛ ka faamu arabu ko in bɛ ka faamu anw bɛ arabu fɛ wallahi an bɛ arabu fɛ parce que an ka kira ye arabu ye arabu ka kan yɛrɛ ka d'an ye hali n'an t'a dɔn mais an kɔni dalen don a la kan tɛ ala fɛ wa kan di maa surunya ala la mɔgɔ yɛrɛ ka kan tilennen tiɲɛ de b'i gɛrɛ ala la anw ka dɔnni ye nin de ye wala la dɛ mais o don bere ni muru de bɛ yen arabukan ni ka fisa a jara ne bolo yan a bɛ san 20 bɔ a ma ja dɛ aw yɛrɛ bɛ ka mukadima kalan i ye dalu bɔ a la aw t'a kalama fiyewu fɛn ka fɔli la a b'a fɔ ko إن قال الله أكبر يجزيه ولو قال بزرك خدايا بدل الله أكبر يجزيه وتى شيء إمام تويدي أبو حنيفة عليه أفهمه Abu Hanifa ko i bɛ se o i tɛ se o k'a kɛ dɔn nka mɔgɔ wɛrɛw de Malikiya yɛrɛ de la buzuru khuda n'i tɛ se i bɛ se k'a fɔ ni o n'a ɲɔgɔn ouais a problème t'a la an k'o yɔrɔ to yen walada t'o kan n'an donna ye ko in bɛ gɛlɛya dɔɔni parce que mɔgɔw bɛ ka kunu quoi wa yanni sunɔgɔ ka tigɛ ka bɔ mɔgɔw ɲɛ na i bi non savon o recherche scientifique mɔgɔ o mɔgɔ ye baaraba kɛ a bɛɛ y'a kɛ ka ko sini bɛna tiɲɛ bange quoi sini bɛna tiɲɛ bange ko bɛɛ dar'u kan mais u ko sini bɛna tiɲɛ bange mais sini ye tiɲɛ bange dɛ o la bi nɛni minnu bɛ den kan kumajugu minnu bɛ f'i ma f'i k'o bɛɛ muɲu sini mana n'a ka tiɲɛ bange o tuma na i ɲɛnama nɛnina i so bɛ tanu a bɛ ten sini bɛna a ka tiɲɛ bange mɔgɔw bɛna dɔn kanko ye nkalon ye min y'a fɔ ko dugukolo bɛ munumunu u y'a faga o ɲɔgɔnna caman kɛra mais bi bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ko dugukolo munumunu k'a y'a fɔ u y'a faga ko mais k'a yera bi ko tiɲɛ don mana sini de bɛ na ni tiɲɛ ye quoi nan tazir arabu ko ten ma sa tusfiru anhu ayyamal qadima ko don nataw bɛna tile bɔ fɛn min kan an bɛna o kɔnɔ fɛnw ye sini nata a faamuna naam daraballahu ala ye gosili kɛ ndalenna cɛ dɔ o jɛɲɔgɔn b'o la sakisuna minnu fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ u tɛ kelen ye u jogo man ɲi ani cɛ dɔ salaman cɛ halasiyalen cɛ dɔ ye yala olu fila bɛ kɛ kelen ye wa masalan ndalenna olu tɛ kɛ kelen ye dɛ cɛ min jɛɲɔgɔn caman b'a la jogo juguw la ani tilenbaliw la ani cɛ min jɛɲɔgɔn b'a la jɛɲɔgɔn kelen ladiri tilennen k'olu ye kelen mana jɛɲɔgɔn caman bɛ jeni na boli sɔnna lata bɛ yen uza bɛ yen dɔwɛrɛ wɛrɛ bɛ yen sadu wariw bɛ yen nin bɛɛ ye boliw ye o bɛɛ mɔgɔ min na ni taafan kelen t'a la a mana taa bolitigi fɛn o fɛn fɛ o ka saraka ni nin ka saraka tɛ kelen ko o de ta ye tiɲɛ ye wa yala min bɛ ala kelen bato ala min ko tiɲɛni dabila i tile ko jɛni ta ye tiɲɛ nin fila la ala ye n dalen da dɛ ala ye n dalen da ka wɔlɔwɔlɔli kɛ naam tanu
o ye ala ta ye بل muhamadu a to ye أكثرهم mɔgɔ ninnu caman de bɛ لا ya'lamuna u tɛ foyi dɔn إنك e muhamadu ميت kana siga dɛ i bi sa وإنهم wa minnu yɛrɛ filɛ i ka sali ko kɔrɔtɔ la mayituna u bɛɛ bi sa ثم seki إنكم aw su dama sa يوم القيامة lahara do inda rabbikum a ka ala yɔrɔ ye takhtasimuna a bɛna taa ɲɔgɔn kɛlɛ ضرب الله مثلا رجلا mana ala ye n dalen gosi a ko cɛ dɔ فيه شركاء متشاكسون mutashakisuna de kɔrɔ ye mutanaziwuna u bɛɛ n tɛ kelen kan نعم u bɛɛ n tɛ kelen kan نعم wa jogo ɲuman t'u la u bɛɛ n tɛ kelen kan wa rajulan ani cɛ dɔ salaman bi mana a kisilen don lebu ko ma نعم walima khalisan mɔgɔ halasiyalen don lirajulin o ye cɛ dɔ ta ye هل يستويان مثلا olu fila bɛ kɛ kelen ye jɛɲɔgɔn caman tigi ani mɔgɔ ɲuman kelen tigi fɛn ɲuman kelen tigi olu tɛ kɛ kelen ye dɛ o tuma na boli batola ani ala kelen batola نعم olu tɛ kelen ye na الحمد لله tanu bɛ ala ye dɛrɛ بل أكثرهم لا يعلمون mɔgɔ caman yɛrɛ de bɛ yen نعم u ma se ka ko in faamu u ma se ka ko in faamu ko in bɛ taa laban u bolo cogo min na نعم u ma faamu n'u y'a faamu u bɛ yɛlɛmɛ والله إنك ميت u bɛ ka kɔrɔtɔ i na ka mayitu nana parce que ninnu ko k'u ka kira kɔnɔ quoi نعم ko nitigi don ko n'a sara ko nin y'a ka ko bannen نتربص به ريب arayibali ma ninnu an k'a kɔnɔ ni saya y'a ta dɔrɔn an bɛɛ bɛ lafiya ni nin sara an bɛ lafiya o tuma na u ye sali dabaliw tigɛ kira ye ala k'u masa i na ka muhamadu ميت mayitun e bɛ sa koyi e bɛ sa c'est-à-dire u y'i fa o نعم a kɛra cogo o cogo a f'u ye ko i bɛ sa wa innahum mayituna wa a f'u ye k'u yɛrɛ bɛ sa la shamatata fil mawt والله sago sɔrɔ tɛ jugu sali la non i jugu sara نعم sago sɔrɔ t'o ye o i bɛ ala wele de i jugu ka balo de a ni ka tigɛ والله don o don a ti min fɛ a k'a ye والله don o don a ti min fɛ a k'a mɛn والله mɛ n'i ko ko i jugu sara n'i yɛlɛl'o la i yɛrɛ bɛ sa o sago sɔrɔ tɛ jugu sali ye dɛ parce que n'i jugu sara i yɛrɛ bɛ sa ni jugu sara ni e yɛrɛ bɛ sa o tuma na jugu sara o tɛ sago sɔrɔ ye k'a k'a ɲɛna de ye sago sɔrɔ ye e tɛ mun fɛ wa filɛ kabili kalo afa in فهم خالدون ala ko kira ma a ko ne ma dafɛnsi da ko n ye n ti sa k'i dɛ la bɛɛ bi sa ko ni e sara ko ninnu bɛna to i kɔ u ti to i kɔ dɛ a bɛɛ de bi sa o tuma na innaka mayitun wa innahum mayituna e bi sa u yɛrɛ bi sa u kana kɔrɔtɔ e sali kɔrɔ na ثم إنكم يوم القيامة wa a k'a dɔn adamadenw aw minnu filɛ nin ye yawmal qiyamati lahara dɔ inda rabbikum ala yɔrɔ la yi sa takhtasimuna a kɛlɛ bɛ wuli dɛrɛ فهو أكبر cɛ n'a muso نعم den n'a fa kalandenw ni karamɔgɔw نعم teriw نعم a ti diyagoya an karamɔgɔ min ye min hakɛ dun bɛɛ b'i ta ɲini فهو أكبر lahara fa t'a to den na den t'a to fa la ayi o ti lahara ye dɛ n'i bi ko o ko kɛ cɛ n'a muso a y'a bɛɛ dilan yan نعم ka bɛn a kan yan mɛ lahara kɔni an muso yafara ma walima n yafara muso ma pɛtu a ko ka jugu o ma o ayi hali n'i ka dɔrɔmɛ kelen juru b'i muso la i bɛ taa kani nka e n ka wari di wa muso hali ni muso yɛrɛ ka dɔrɔmɛ b'a den la a den a b'a fɔ ala ni yɔrɔ b'a bolo yawma taghabun wallahi a y'o de fɔ ko a ka jɔrɔ donna yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna
aw ma yɛrɛ kɔrɔ ye ko kɛlɛ bɛ wuli ɲɔgɔnzama bɛ wuli i ye dabalijugu kɛ min na i ye nkalonjugu da min na i ye min kɔrɔfɔ i ye min hasidiya ala y'a ka hɛrɛ kɛ min ye n'i ko ne tɛ jɛn n'a ye e tɛ ala ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hasidi ye kafiri de hasidi ye kafiri de walima yɛrɛ a ye ala dɔgɔya o ko mun na ala ye hɛrɛ kɛ nin ye ko a ma bɛn ale ma o kɔrɔ ye di ko ala t'a ka baara dɔn maa min ko ala t'a ka baara dɔn kafiri tɛ kafiri fin don parce que munafiki ka kafiriya ka jugu kafiri fin ta ye senkɔrɔ jugu kungelen ma musoya ɲin jugu ye ne t'i fɛ nin k'a a déclarer ne t'e fɛ o bɛ faamu i n'i kɔlɔsi a la nka n b'i fɛ ka sɔrɔ n t'i fɛ o ka jugu dɛ bamananw k'o de ma ko ɲin jugu a b'i bolo minɛ ka kasi ala i sen tigɛra an na nin furakɛ cogo di ka sɔrɔ n'a i sen kun bɛɛ tigɛra ka bɔ i yɛrɛ la a b'o de fɛ quoi o de la nafigiya juguyara kafiriya ye quoi mɔgɔ minnu fɛrɛla alakira ma sɔlɔ silamu selila ninnu de don k'a tɔɔrɔ f'u k'u b'a faga mɛ u b'a ka misiri kɔnɔ don o don selila mɛ ala y'u taamasiyɛn fɔ kira ye dɛ a ko hali ni m'u kelen kelen jira i la tan nka ta'arifuhum fi lahani l-qawl ta'arifuhum fi wa an yɛrɛ ka nafigi bɛɛ bɛ se ka dɔn ten ko n'i y'u kumakan mɛn dɔrɔn i b'a dɔn ala ko tɛ ala ko kira ma ko n bɛna nafigiw f'u ye wala ta'rifannahum i bɛna nafigiw dɔn fi lahani l-qawl kuma cogoya la an kila suratu muhamadu de don i bɛna nafigiw dɔn tigitigi o kuma cogo la o min dira an ma kuranɛ kɔnɔ dɛ o kaida in a bɛ tɛmɛ n'o de ye o de bɛ taa n'a ye fɔ lahara min fɔra kira ye ko i bɛn'o dɔn o kuma cogo fɛ wa an yɛrɛ ka nafigiw ani hasidiw a bɛɛ bɛ dɔn o kuma cogo fɛ n'i ye silamɛ kumakan mɛn n'a kan bɛ ala ma walima ala ko tɛ ko dɔ de don i b'a dɔn wallahi i b'a dɔn aha u ye kira sɛgɛn dɛ ko f'u k'a faga de mɛ u bɛ seli mɛ ala ma sɔn o don kira y'a lasera k'a ban pewu mɛ u k'u y'a faga fana mɛ ala fana m'a fɔ a t'i faga dɛ afa in mata aw qutila aha a ko ni ala kira sara walima a fagara ala yɛrɛ ko ten n'a sara walima n'a fagara o kumana ala m'a fɔ a t'i faga ala y'a fɔ a bɛ se ka faga a bɛ se ka sa a yɛrɛ ma mɛ o ko a fagara de parce que Buhari yɛrɛ bɛ min fɔ an ye o kɔni bɛ yahudiyamuso ta de fɔ mɛ an yɛrɛ ka kitabu wɛrɛw bɛ min fɔ o ni yahudiyamuso fana ta tɛ kelen ye an da tɛna don o la mɛ u k'a empoisonné na o pɔsɔni de kɛra sababu ye an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mana an bɛɛ bɛ ala de bolo an bɛɛ bɛ ala de bolo ne ta fɔra yan ne muso ko a to tan an bɛ gwada kɔlɔsi an b'an ja n ko gwada hasbunallahu wa ni'mal wakil ne ɲɛ b'a la ne ɲɛ bɛ daga sigilen la ne nana ne y'a sɔrɔ hali muso bɛ fɔ so kɔnɔ daga sigilen bɛ kɛnɛ ma ne ko ala n ko ayiwa an taara kɛ n ko u tɛ se dɛ mɔgɔ bɛ se ka kɔlɔsili kɛ wa i b'i seko de kɛ k'a tɔ kalifa ala ma n'ala ko min o de bɛ kɛ i sɛmɛ ala la dɔrɔn i ka taa sunɔgɔ ka n'i ka sunɔgɔ tiɲɛ diɲɛ hami nɔfɛ saya bɛ kɛ an tɛ to yan sunɔgɔ fo dormi foyi t'i tiɲɛ ala ye min tiɲɛ kɔ wa foyi yɛrɛ t'i ɲɛ ala ye min ɲɛ kɔ a ye nin to a kunkolo la dɔrɔn foyi t'i tiɲɛ ala ye min ɲɛ a tɛ se ka kɛ
ma tese galodo ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ni fɛn min y'i sɔrɔ o kun t'i jɛ fiyewu wa kana siran dɛ ni min y'i jɛ fana o kun t'i sɔrɔ ala tilalen don pewu a kana siran quoi c'est-à-dire mais o kodɔn bɛ i yɛrɛ ɲini i yɛrɛ kɔlɔsi kɛ hakilitigi ye nka ko to ala ma sunɔgɔ a bɛ nin kayida in de ta yan'an kana ko bɛɛ bannen don kodɔn ti foyi bali bilen kodɔnbaliya ti foyi bali bilen min bɛ yen dɔrɔn ka i hakili sigi ka taa ni hakili ye parce que fo a ka hakili faamu hakili de bɛ baara kɛ dɛ voilà ala y'o de fɔ kodɔn i k'i sɛmɛ ala la wa ala kira de y'a fɔ mais kuma in ye fila de ye quoi i kelen ye fila de ye i kelen ko ɲɔgɔnmɛ fereke wa tawakkal i ka sɔrɔ k'i sɛmɛ ala la o la mais n'i m'a fereke n'i y'a fereke n da bila juru t'a la ko i b'i sɛmɛ ala la o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tuma na sa bon muru bɛ dɔ bolo a bɛ ka boli ka na u ko i kɔlɔsi dɛ fato don dɛ muru b'a bolo ko ayi n'ala ye min latigɛ o de don ne b'i sɛmɛ ala la non a b'i fa fu a b'i faga dɛ wala o tuma na ni ani muru bɛ na n'a fɔra fato ni muru bɛ na i b'i ka disposition ta ne kɔni b'i pɛrɛ n'a nana ala bɛ yen sa nka n na n seko kɛ a dɔn hakili sɔrɔ dɛ a ye baara kɛ ni hakili ye ala k'an dɛmɛ naam mɔgɔ min jɔn de jurumu ka bon sa ka tɛmɛ maa kan mɔgɔ min ye nkalontigiyali kɛ ni ka da ala la a tilala ka nkalontigiyali kɛ ni kuranɛ ye tuma min na kuranɛ nalen a ma fa tɛ jahanɛmɛ na wa sigiyɔrɔ ye fitiri adamaden fitiri wale walezi a ko mɔgɔ min sa n'o nana ni tiɲɛ ye n'o ye Muhamadu Mustafa ye ni muminu dara la ka tiɲɛtigiya o tigilamaw o tigitigi al-muttaquna olu de ala ɲɛsiranɲɛw na ye fɛn bɛ olu ye u ye fɛn o fɛn kanu u ma ala yɔrɔ a ko min filɛ nin ye olu muhsinina ɲumankɛlaw sara ye nin ye dɛ naam faman azlam den de jurumu ka bon man kazzaba mɔgɔ min man kazzaba ala lahi mɔgɔ min ye nkalon tigɛ ka da ala la ko jɛɲɔgɔn bɛ ala la ko muso bɛ ala fɛ ko den bɛ ala fɛ jɛni jurumu bɛ se ka tɛmɛ bonya ka tɛmɛ o tigi kan wa kazzaba bisidqi a tilala ka tiɲɛ kɛ nkalon ye tiɲɛ nalen a ma n'o ye kuranɛ ye a fɔ jahanɛmɛ ma wasa kafiriw biriyɔrɔ ye o b'a bɔ ala kan'an se yen ala kan'a jira naam a ko cɛ min nana ni tiɲɛ ye n'o ye Muhamadu ye sa wasaddaqa bihi ni wa tiɲɛtigiyara n'a ye o kɔrɔ ye minnu ko ko i ta ye tiɲɛ ye olu de ye ala ɲɛsiranɲɛbaw ye lahum ma yasha'una inda rabbihim lahum fɛn bɛɛ b'u bolo ma yasha'una fɛn o fɛn y'u diya inda rabbihim u ma yɔrɔ lahara do lahara do i yɛrɛ de ka i yɛrɛ c'est-à-dire an bɛ tabiya min na y'a ye o ɲɔgɔnna de don quoi o tuma lahum o do wa lahum ma yasha'una inda rabbihim u bɛ min fɛ u ka ala bolo a bɛ d'u ma ok mɔgɔ min delilen bɛ i y'a dɔn ni anw kɔni mana fɛn b'a fɔ to guama ka di kojugu guamɛnɛma o ka di
bon o kuma na ni ivoirien do sisan o b'a fɔ ko cɛkɛ ani logo garba ayiwa ivoirien bɛ ka kuma ayiwa ani mangani ivoirien bɛ ka kuma mais an kɔni anw bɛ min dɔn an ka burusi kɔnɔ o ye to ye to guwangɛnɛ jango ni sumaya bɛ n'i y'o sɔrɔ e b'o sɛbɛn kɔrɔ o tuma na ala ko fɛn minnu ka d'u ye lahum ma yasha'una inda rabbihim ma yɔ fɛn min ka d'u ye n'u y'o fɔ dɔrɔn ala b'o k'u ye zalika jazaa'ul muhsinina ɲumankɛlaw sara ye nin de ye ɲumankɛla sara ye nin de ye ala k'an ci ɲuman na liyukaffira Allahu tari ala na jurumu yafa kɛ ka bɔ o mɔgɔ ɲuman ninnu ma u ka fɛn juguman na amilu u y'o min baara ala bɛ n'u sara u sara yɛrɛ la min ka ɲi ka tɛmɛ mɔgɔ ninnu kɛra ya'malu na u b'o min baara a fɔ ala yɛrɛ ma kɛ sa wa ni a ka jɔn wasaba ye wa Muhamadu u b'a fɔ k'u bɛ bagabaga ni fɛnw ye min bɛ ala yɛrɛ jukɔrɔ n'ala ye maa min kɔni fili a t'o tigi kɔni bolokun kan da b'a la a ko cogo di ni ala ye maa min ganda dun a t'o tigi kɔni ye kun fili baasi la kun a fɔ ala ma kɛ wa ni masaba ye min bɛ se wa a bɛ se tajuru sara la juguw la dɛrɛ a bɛ se o tuma na ko u ka baara ɲuman ninnu ni u y'u yɛrɛ dili min kɛ ala ma ala y'u bila sira ɲuman de kan tari ale ala na yafama kɛ u ye u tun bɛ baara cɛjugu minnu kɛ silamɛ ne ye nin fɔ ye silamɛ adamaden mana kɛ cogo o cogo adamadenya de b'i la mɔgɔ bɛ fili bɛ mɔgɔ sɔrɔ setanɛ bɛ se mɔgɔ la mɔgɔ bɛ dɛsɛ o la adamadenya la filiw b'a kɔnɔ mais ala y'o yafa sira o jira an na ni setanɛ ser'i la dɔrɔn ko i ka segin i kɔ i ka ala yafa deli ka nimisa i ka o baara jugu in na k'i labɛn ko i t'a kɛ o tuma na ala ko mɔgɔ minnu sɔnna k'ale ka ala ka sira minɛ ka misikinɛw dɛmɛ ka yatimɛw jigi tugu ka kɛ laadiri ye u ka diɲɛ baaraw la ala danaya kɔfɛ ko ala b'o kɛ ka yafa k'u ma ka b'u ka baara jurumu cɛjuguw la jurumu cɛjugu ala b'o yafa u ye wa ala bɛ tila ka na u ka sara dafalen d'u ma ɲuman dafalen la u tun bɛ baara min kɛ u tun bɛ baara ɲuman min kɛ ala bɛna fɛn d'u ma o ka ɲi u ka kɛlen yɛrɛ ye ala bɛ bɛɛ sara i ka kɛta la mais ala bɛ i sara i ka kɛta la min ka ca i ta ye ɲuman sira kan ala b'o de kɛ naam a ko yala a fɔ ala ma wasa a ka jɔn wasaba ye wa o tuma na abdahu o ye kira dɔ ye kira wɛrɛ bɛ yen i b'a dahu a fila bɛɛ b'a la abdahu o ye alakira ko ye i b'a dahu o ye minnu sɔnna ka tugu alakira la sallallahu alaihi wasallam ko ala t'olu wasaba ye wa ala y'o ye mais ko kabako ye min ye u bɛ tila k'e muhamadu bagabaga k'e lasira billezina min dunihi ala minnu bɛ alaba jukɔrɔ
u b'a fɔ k'u bɛ sira ko boli n'i fa dɛ boli na kojugu k'i la boli n'a ka du ci dɛ k'u bɛ ka k'o fɔ ala bɛ maa min bolo k'u bɛ ka k'o bagabaga ni boli ye na n'ala kɔni ye mɔgɔ min fili kandaba t'o tigi la bilen dɛ ala t'i maa fili mɛ n'a ye fili sira kan a b'i tɔ ɲɔni i ka taa cɔn a kɔnɔ ala t'a dabɔ a kama k'a ka jɔn fili dɛ k'i bila sira jugu kan la n'a ko a to n'i ko n t'a to ko i bɛ taa bɔgɔ la ala bɛ sira nɔgɔya i ye ka taa wa hadaynahu najdayn taa n'i yɛrɛ ye mana a b'a janto nin aya ninnu na parce que nin bɛ se k'aw sɛgɛn sini quoi nin bɛ se k'aw sɛgɛn muluhidiw bɛ yen silamɛ dɔw fana bɛ yen muluhidiw tɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la u m'a faamu bon u bɛna a ɲininka nin fɛn ninnu na ninnu faamu de bɛ yen quoi mais n'ala ko wa man yudlilillahu fama lahu min hadin ni ala ye mɔgɔ min fili maa a tɛ se k'o kanda ɲininkali kɛyɔrɔ don dɛ mana ɲininkali min kɛyɔrɔ don ala t'i maa fili mais n'i ye fili sira minɛ kuma kɛr'i fɛ i ma maa lamɛn o tumana ala fana bɛ sira nɔgɔya i ye ka taa o tumana sira fila jɛlen don ala bolo taa nin fɛ i bɛ kisi taa nin fɛ i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o tumana n'i ye min sira minɛ ala b'o de nɔgɔya i bolo fujura wa taqwa jazakumullahu khair ala ye ni dɔnniya tiɲɛni ni ɲɛni de la ka tila k'a fɔ a ye nin ka ɲi nin man ɲi o tumana man ɲi to yen i ka kan ɲi kɛ ومن يهد الله فما له من مضل ومن يهد الله من لا ما من كندون فما له من مضل ما تسكو تكفل ده ما مي كاندا سرامنه نبي على فه ka ne sira ni ka boli o bi ne segin ngwa e tse ka ne fili tukuni e tse ka fo yira mi fa bi ni ma ni ngata mi ni gila ni bi se fon fena ke hasbunallah o kumana mɔgɔ min n'ala y'o kana ma a tɛ se k'o fili dɛ alaysa allahu a fɔ ni masaka bo o tɛ ala ye min bɛ se ni masako a bɛ tajuru sara n'a bɛ se o ye ala ye dɛ n'ala ko a b'a tajuru sara i la cɛ ka jugu dɛ ala k'an kisi ala kana tajuru sara na a ko i k'a dɔn mɔgɔ ninnu n'i y'u ɲininka jɔn do ala ka sama ko de kabakolo da ani dugumakolo ngalena yakuluna u bɛna f'i ye ko ala ba in do dɛ a f'u ye o tumana aw ye a ye cogo di tad'una a bɛ ka fɛn minnu bato k'a sɔrɔ ala tɛ n'o ye boliw ye ni ala ye ne laɲini wa a bɛ tɔɔrɔ se ne ma yala a ka boliba ninnu o bɛ se ka ala ka tɔɔrɔ kunbɛn wa o tɛ se walima ni ala ko a bɛ hɛrɛ kɛ ne ye yala a ka boliba ninnu o bɛ se ka ala ka hɛrɛ kunbɛn ka bɔ ne na wa ayi o tɛ se muhamadu a fɔ ne sɛmɛyɔrɔ ye ala ye ala in ka tawakkalul mutawakkilun jugu sɛmɛna bɛɛ kan k'i jigi sɛmɛ ala de la ala ka to an jigi kɔrɔ o kumana o don komi an y'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye ka kɔrɔ n'i y'u ɲininka ko jɛni ye kabakolo ni dugumakolo da u b'a f'u ye walahi u ti foyi f'u ye ko ala de y'a da a y'a ye cogo di aw bɛ ka min bato min tɛ ala ye ni ala ko a bɛ tɔɔrɔ se ne ma yala aw ka boliw bɛ se ka tɔɔrɔ kunbɛn ala kana se ne na wa u tɛ se walima ala ko a bɛ hɛrɛ kɛ ne aw ka boliw ma sɔn aw ka boliw bɛ se ka ne ka hɛrɛ kunbɛn u tɛ se mamadu a fɔ ne sɛmɛnen bɛ ala la ko wa mumini ɲuman bɛɛ an bɛ k'an sɛmɛ ala la k'an jigi kɛ ala ye ala ka kɛ an jigi ala k'an kɔlɔsi ala k'an ka jamana kɔlɔsi